an ka kiiri tigilamɔgɔ n'o ye magistraw ye bɔli min kɛla kɔsa in na ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn buruja ka sariya buruja ka sariya lagosi u ka nin bɔli in bɛ jo di maliyɛnw ma maliyɛnw y'a fɔ kabini kuma jan ka fɔ mali kura tɛ yen ni sariya tɛ yen mali kura tɛ yen ni justice tɛ yen mali kura i tɛ se ka dugu o dugu n'i donn'a kɔnɔ fɛn fila bɛ yen i b'o jateminɛ o dugu kɔnɔ ni dugukɔnɔmɔgɔw jogo n'a bɛ cogo min i b'o jateminɛ ani désordre min bɛ dugu kɔnɔ a bɛ tali kɛ fɛn fila la diinɛ ani sariya ni diinɛ ni sariya n'a ma sabati tɛgɛ fila la i b'a dɔn jamanadenw taabolo la diinɛ ni sariya de bɛ jogo ɲɛ ni diinɛ ma jogo ɲɛ sariya bɛ jogo la kile magistraw tɛ tɛmɛ mɔgɔ 600 kan magistraw de bɛ zon minɛ magistraw de bɛ mɔgɔ fagala minɛ magistraw de bɛ mɔgɔ jugu minɛ ni aw ye ɲɔgɔn na kari ko mɔgɔw minɛ togo kɛra tan ka kuma caman fɔ mais e bɛ ɲinɛ mun kɔ e b'a dɔn k'a fɔ e bɛ ka ɲinɛ min kɔ n'a aw ye ɲɔgɔn na kari a bɛ wolo mun na aw ye mɔgɔ minnu don kaso la n'a b'olu kunna k'aw bin n'o kan a ye mɔgɔ minnu don kaso la n'a b'u kunna k'aw ka hakɛ minnu la n'u ka baaraw tiɲɛna n'u ka jaw tiɲɛna n'u ka fɛla caman tiɲɛna o mɔgɔ kelen bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw agressé don n'a nataw la magistrat ni mankun de ka kan magistrat de bɛ ko ye ko a ɲɛ bɛ ko la n'i m'a sarala n'i m'a fɔ a t'a da don a la o bɛ magistrat fini biri fini kɔnɔ ninnu bɛ ka min kɛ bi nin tɛ magistrat si fɛla ko ye minnu bɛ ka bɔ bi réseau kan k'u bɛ kuma caya nin tɛ magistrat si fɛla ko ye mais ni fanga tɛ magistrat siɲɛ ta tɛ o bɔka bin tɛ o e bɛ ɲinɛ min kɔ un magistrat parquet tué mais exemple d'i ma procureur dɔrɔn commissariat joli bɛ procureur ka bolo kan a man ca n'i y'a ye polisiw bɛ siran procureur gendarmew bɛ siran ɲɛ parce que olu ka ɲɛmɔgɔ de don mais n'a fɔra ko procureur tɛ ka ɲuman kɛ k'aw bɛ bɔ ka taa ɲɔgɔn na gosi réseau kan n tɛ ka ɲuman kɛ nin plainte bɛ nin contre la vous pensez a bɛ mun de miiri a bɛ adamadenw hakili min ka taa hali ni min jo tɛ min na o b'a bila kunna a ye bingalikɛlaw de aw dun man ca fanga tun bɛ magistrat de ɲɔgɔn minɛ nin t'u ka taabolo ɲuman ye depuis ne ye magistrat fila ye yala yala la politiciens kɔ munumunu na ne y'a dɔn k'a bɛ laban ne y'a dɔn k'a bɛ laban ne n'a sɔrɔ bɛɛ dɔwɛrɛ tɛ o sariya tiɲɛna yan'aw se ka ɲɔgɔn jalaki aw bɛɛ nɔ b'a la o aw bɛɛ ɲɛ bɛ maliyɛnw na maliyɛnw bɛ degun min kɔnɔ c'est pas la peine k'a fɔ k'a bɛ maliyɛnw ta k'u kɛ kɛlɛkɛla ye et aujourd'hui maliyɛn tɛ yen min b'a fɔ k'a fɔ a tiɲɛ la an bɛ yɔrɔ min na ko bi an bɛ ka ɲugun sariya la ni convocation dir'i ma bi i bɛ jɔrɔ i tɛ jɔrɔ a ma kɛ maliyɛn bɛɛ ɲɛna wa c'est pas parce que bi dɔw bɔr'u place la a bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a bɛ bɔ ni kumaw gindo ye n'a bɔra ni gindo ye n'an ɲɛ donna aw la minɛli t'a la dɛ minɛli t'a la ne bolo nin bɛnnen tɛ magistraw la c'est un corps d'honneur c'est des hommes d'honneur qui l'animent magistrat ye mɔgɔba de magistrat ye mɔgɔ ye magistrat de bɛ diɲɛ ala place la parce que ni hadamaden tɔɲɔna i b'i jigi da sariya de kan i b'i jigi da kiiritigɛla de kan mɔgɔ b'i jigi da ala kan cogo min na dɛ ni hadamaden tɔɲɔna i b'i jigi da ala kan cogo min na i b'i jigi da magistrat kan ten magistraw bɔra k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ bingali don dɔ ka plainte bɛ dɔ contre la mais nin bɛnnen tɛ inspection du travail bɛ yen service b'aw bolo aw bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ Abdramane bɔra ka kuma min fɔ ministre ma e ni ministre ka di fɛn bɛɛ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a don ta bɔ permet ka n'i sigi réseau kan nin kɛra tan nin donna tan ça c'est pas bon ça c'est pas bon ni Touré ye plainte don e contre la a ye don contre la inspection du travail de la mais a jaabi ni écrit ye pour que aller sur les réseaux ça c'est pas bon a ye plainte don kama ni procédure min ye a jaabi n'o procédure kelen ye mais c'est fini vous pensez que ni ne bɛna se ka aw jamanadenw diminen don aw bɛɛ de kɔrɔ peut-être ni tɔɲɔ bɛ kɛ fan bɛɛ de mais nin bɛ se ka kɛ cogo di polisiw b'aw ka bolo kan mɔgɔw b'aw ka bolo kan aw dama de bɛna aw sigi ka ɲɔgɔn na kari a ɲɔgɔn kɛra karamɔgɔw fɔlɔ de y'a daminɛ n'i taara bi Facebook sanfɛ mun de bɛ yen bon nin fila mana jamana jɛ jamana ko banna walayi ala nin fɛn fila parce que génération min bɛ ka yɛlɛ n'i y'a ye bi mɔgɔw bɛ siran magistrat ɲɛ mɔgɔw bɛ siran kaso ɲɛ magistraw tɛ koyi mɔgɔw bɛ siran kaso ɲɛ mun na danbetigi bɛ siran kaso tɔgɔ de ɲɛ jamu bɛ dugu o dugu la danbe bɛ yen hɔrɔnya bɛ yen donc
I b'a bila i kunna danbetigi a bɛ siran kaso ɲɛ k'a fɔ parce que k'a jɔ t'a la o tɛ dɛ maliyɛn ni mun bɛ siran kaso ɲɛ parce que kaso tɔgɔ ka bon n'aw ye bɔra k'aw sigi ka to k'a fɔ ten k'aw yɛrɛ bɛ ka bin mɔgɔw k'u don kaso la ko dɔ bɛ ka bin dɔ kan dɔ bɛ ka nin kɛ tan aw ma se ka réforme dɔ kɛ min bɛ se ka o tigiw ɲanki aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn ɲanki ka bɔ ni fɛn fo ka taa sigi réseau de kan an b'aw bɛɛ de kɛ kelen ye o la vraiment ne kɔni bɛ min fɔ k'a fɔ hali Mali karamɔgɔw ni diinɛtigiw ye ɲɛ bɛ karamɔgɔw fɛnɛ kutuba bɛɛ kɛra ɲɔgɔn dalaminɛ ye kutuba bɛɛ kɛra ɲɔgɔn neni ye kafiri tɛ neni tugun gulɔmina tɛ neni tugun jɛnɛyakɛla tɛ neni tugun zon tɛ neni tugun karamɔgɔw de bɛ ka ɲɔgɔn nankari karamɔgɔw de bɛ ka ɲɔgɔn buruja mais maliyɛn bɛ se k'a yɛrɛ ye min i kan ka siran sariya ɲɛ i kan ka lamɔ ni diinɛ ye olu fila de kelen bɛ ɲɔgɔn lankarila ye bi an bɛ taa min ne ye nin min ye réseau kan an b'a ɲini Mali magistrat fɛ u k'a dɔn maliyɛnw de b'u sara u kana kɛ dɔwɛrɛ kama u k'a kɛ ko u bɛ magistrature international de la diɲɛ mɔgɔ wɛrɛ de ɲɛ b'u la u kana fɔ bi k'u bɛna conflit d'intérêt ou bien transition nɔfɛ kɛlɛ kɛ k'a fɔ bi k'u bɛ bɔ ka ɲɔgɔn nankari sira dɔ fɛ c'est pas bon c'est pas bon du tout u man ca quoi fanga o fanga b'u la o ye bɛn de ye quoi ne bɛ se k'o de fɔ. Ayiwa d'accord Bubu o faamuyara sisan an bɛ taa ni an ka thème an ka question filanan ye min ye Adama Kante Adama Kante jeune entrepreneur don Mali la a ka entreprise kun bɛ yen min ye Sene Invest ani bololafara caman fana kun b'a la donc kɔsa in na an y'a ye a ka entreprise kɔni a ye gɛlɛya sɔrɔ o gɛlɛya hukumu kɔnɔna na Adama yɛrɛ a tununa waati dɔ la donc kunde Ala y'a kɛ a bɔra plateau dɔ sanfɛ min ye Mediatic TV a bɔra yen k'a ka part de vérité fɔ donc a ka part de vérité e y'a lamɛn o kɔfɛ i bɛ se ka mun de fɔ Adama Kante ka kan in kan. Bon Adama Kante a man ne k'an da don Adama Kante ninnu ka sujet la parce que i b'a dɔn journalisme na bɛɛ n'i ka style de don anw bɛ kuma sécurité ko ni défense ko ninnu de kan ani kidali ko kuma komi an bɛna an da don o la Adama Kante ye maliyɛn jeune bɛɛ garisɛgɛ siri a bɛɛ a dɔw yɛrɛ ko baara ka min kɛ c'est vrai. Tu sais que Adama Kante hinɛ ban maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ c'est fini c'est fini Mati tu sais que an bɛna san 5 de kɛ mɔgɔ tɛ da mɔgɔ la tugun Adama Kante y'a sababu ye e nana mɔgɔw ma maliyɛn ye danbetigi de ye maliyɛn b'a a ka jamana fɛ maliyɛn bɛ sɛnɛ fɛ kana maliyɛn fɛ dama sɛnɛ ka di maliyɛn sɛnɛ y'an talan de n'i ye Adama Kante mɔgɔw sɔrɔ ka financement sɔrɔ a ka projet la parce que sɛnɛ kuma min b'a la sɛnɛ wa mɔgɔw m'a kɛ ko parce que k'u mago bɛ balo la dɛ mɔgɔ caman ye Adama Kante financé parce que c'est un jeune entrepreneur dans l'agriculture il peut apporter des innovations ça fait quoi sɛnɛ yɛrɛ kanu wallahi mɔgɔ caman t'a ye dɔw ta ye wariko ye dɛ je suis d'accord mais sɛnɛko kuma min b'a la ka tila ka Adama ye a ye wuli a yɛrɛ ye cogo jumɛn ka yɛlɛn ka taa quand tu prends maintenant l'historique de sa situation k'a ka situation ko jeunesse ta k'a lajɛ maliyɛn caman ye Adama Kante dɛmɛ a bɛɛ ta tɛ intérêt ye quoi dɔw ta ye sɛnɛko kuma min bɛ kuma kɔnɔ e ye wari minɛ mɔgɔ la ko sɛnɛ investi mun ta sɛnɛ immobilier so la mun ta sɛnɛ immobilier so la mɔgɔ ye wari minɛ mɔgɔ la kan min kɔ de bɛ lajɔ n bɛ tamati sɛnɛ n bɛ nakɔ sɛnɛ kɔlɔn bɛ n bolo foro bɛ n bolo ala kana Adama dɛsɛ hali ni wari bɛ nɛni kɔ Adama qu'est-ce que Adama fait quoi avec des bureaux Adama mɔgɔ jumɛn bɛ bureau la bureau sɛnɛ bɛ kɛ bureau de kɔnɔ non mɔgɔ de sɔrɔ bɛ nin bâtiment belebeleba in yan tu n'as pas besoin de tout ça tu es investi de la confiance des gens a wari t'u dicogo ɲɛna o wari dicogo ma ɲɛ o fɛn dɔ yira mɔgɔw la n'a gɛlɛyara Adama ma dɔ fɔ dɛ immobilier in kan to ma dɛ mais sɛnɛ dɔrɔn na Adama ka wari bɛ se ka récupérer a fɔ cogo di o fi Niger bɛ yen mais zone hors casier minnu bɛ yen office kɔnɔna yɔrɔ minnu bɛ yen foro minnu bɛ yen baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ala kana Adama dɛsɛ ka se ministère mɔgɔw ma k'a fɔ ne ye wari minɛ a bɛ nin niveau la ni expérience bɛ n na a y'a se ka yɔrɔ dɔ diyan pour que wari tɔ kana tiɲɛ n bolo o bɛ se ka o bɛ se ka kɛ non yanni k'a fɔ k'i bɛ taa sɛnɛ investi e y'o ta ka taa sɛnɛ immobilier la mais minnu ye wari di Adama i bɛ taa sɔrɔ étage tan b'a dɔn i bɛ taa étage 5 b'a dɔn i bɛ taa sɔrɔ foro b'a dɔn i bɛ taa sɔrɔ dugukolo b'a dɔw bolo u m'a di o kama u y'a di min kama a don o la n'a bɛ tiɲɛ a b'aw sigi a b'a fɔ Adama ne doit pas répondre les gens sur les réseaux mɔgɔw y'i dɔn réseau kan n'a tiɲɛna
a b'i kunna forme wɛrɛ b'o la tu sais que hadamaden min kɛ c'est énervant ni manque de respect ou est-ce que i kun b'a adamadenw ka kɔrɔ wa ne kun tɛ hadamadenw ka kɔrɔ mais n'i bɛ Mali jeunesse de ta k'a lajɛ e bolo bi mɔgɔ caman de bɛ mɛn hinɛ jeunes na k'u financer dogo la kɛrɛfɛ i bolo ko nin tɛ dansigi ko bɛɛ la mais bu adama yira k'a fɔ k'ale dogolen tɛ k'ale bɛ résidence surveillée de la adama dogolen tɛ kɛ ko ménage de mort ni fɛnw kama adama dogolen tɛ adama yelen don komi adama yelen don n tɛ adama bɛ wari minɛ tuma min na a m'a minɛ tan mais bu mais munna o tɛ plainte ni fɛnw kama mun plainte y'o ye i bɛ plainte don n'i y'a mɛn i tɛ jɛgɛ juru banganden na i b'a dɔn a bɛ danga daminɛ adama k'ale dogolen tɛ adama ka bɔ kɛ a kana nin kuma ta ka nin da ninnu ye kumaw de ye quoi ça c'est des aberrations ninnu ye ka mɔgɔw la énerver tuguni quoi ne bɛ urgence surveillée de la surveiller où an ka wari ko yɛrɛ fɛn to yen jaabi dɔ di ni adama bɔra ka kuma ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ mɔgɔw ye walayi mɔgɔw bɛ yen ils sont prêts ka dɔ fara u ka wari bɔlen ka adama campagne ka bɔ dingɛ kɔnɔ o mɔgɔw bɛ yen maliyɛn ka méchanceté ma se nin niveau la sa n'i y'a ye mɔgɔw bɛ miliyɔn ta ka di adama ma walayi wariko tɛ adama ye denmisɛnnin ani sɛnɛko kuma min bɛ kuma la n'a bɛ ka gɛlɛ i bolo sira min fɛ bɔ i ka jaabi ɲɛnama dɔ di yɔrɔ sura yɛrɛ adama ko ko mɔgɔw b'a la kuma minnu fɔ ko o bɛɛ ye diffamatoire propos diffamatoire o ye ka nkalon da ale la mais cɛ bɛna bange a sera ka fɛn kelen min don k'a fɔ ko min ye tiɲɛ ye ko a ka entreprise kɔni a bɛ gɛlɛya sinon a ko a tɔ bɛ yen a bɛ gɛlɛya la sira jumɛn fɛ mun ye adama se sɛnɛ immobilier ma ne bɛ fɛ k'aw ɲininka o de la adama bɛ se ka mun fɔ sɛnɛ immobilier la sɛnɛ investi bɛɛ ye adama dɔn ni sɛ mara ni fɛn di biga mara ni forokow ni nakɔkow ni balokow di ma dɔn n'i y'a faamu adama dɔn n'o de adama dɔn ni immobilier mun si immobilier ma e bɛ mɔgɔ ka wari nɛni sɛnɛ ka t'o don dugukolo la pourquoi assez tɛ yan fɛn caman tɛ yan mais nin ka jugu ni arnaque n'i y'a adama c'est très bien que ce qu'il attend adama n'a kɛ 23 ans adama bɛ min k'a kunbɛ tugun 23 ans 56 ans adama tɛ se k'i kunna bɔ non fo mɔgɔ min ko de ma f'a bɛɛ ka sa kelen kelen n'o tɛ kɔni adama tɛ se k'i kunna bɔ i m'i ka denmisɛnnin don bɔgɔ la i ye denmisɛnnin bɛɛ garisɛgɛ cɛ i ye malien jeunesse bɛɛ garisɛgɛ cɛ il y a plein de jeunes qui ont terminé leurs études u tilala u bɛɛ kun bɛ se ka danaya sɔrɔ mɔgɔw bolo ni nin sira ye wari tiɲɛni tɛ o wari yɛrɛ ka tiɲɛ sa mais n'a tiɲɛna dans l'agriculture où est le problème t'a la o ni adama bɔra k'a yɛrɛ fɔ ka ɲɛ mɔgɔw bɛ yen olu bɛ ils sont prêts ka adama accompagner ka gɛlɛya kɔnɔ a bɛɛ tɛ kuma in de ya o maliyɛnw bɛ yen dɔw bɛ se ka mais hali ni adama wele kaso la bi o kaso de bɛ se k'i ka wari sara wa wari in yɛrɛ tɛ o ne ka plan de business kun ye nin de ye sɛnɛ maliba sɛnɛ nin parce que mɔgɔw ye adama ta 2000 mɔgɔ min sera k'u la caya ka na exploitation sɔrɔ denmisɛnnin don walahi ne bɛ f'i ɲɛna mɔgɔkɔrɔba caman ta ye adama ti denmisɛnninya ti ani sɛnɛko kuma bɛ kuma kɔnɔ caman ta o ye n b'a fɔ a bɛɛ dɛ mais nin tɛ maliyɛnw sara ye quoi wari dicogo ɲɛna wari di kuma n ka kuma t'o la danaya tiɲɛ bɛ kuma kɔnɔ quoi jamana o jamana ni hinɛ t'a kɔnɔ a tɛ se ka bɔ nɔgɔ la quoi Bubu wayi c'est que ne bɛ ɲininka i yɛrɛ ka hakilina la a dama ye dɔw ka wari minɛ a t'u yɛrɛ ka fɔta la dɛ ko a y'u ka wari minɛ o wari tiɲɛna a tila ka wari wɛrɛ ɲini u fɛ u tila ka wari d'a ma tuguni mais est ce que i yɛrɛ ka faamuya la est ce que o bɛ se ka kɛ cogo di e yɛrɛ fana ka kuma kelen de la o i ye dɔw ka wari minɛ a tiɲɛna u ye wari wɛrɛ d'i ma mun y'a kɛ i ma taa k'u kuma ɲɔgɔnya de ya mais yanni ka tunu o kɔrɔ ko nkalon bɛ kuma kɔnɔ sinon tiɲɛ yɛrɛ la ne ye ka wari minɛ n y'a don na a tiɲɛna n ser'i ma n ye dɔ wɛrɛ d'i ma e bɛ ka ne ka kuma de sɔnji la o ye k'a f'i ɲɛna on n'est pas méchant tout non maliyɛn tɛ mɔgɔ juguman ye o u tɛ ka fɛn wɛrɛ de ye a dama la quoi parce que adama de nana n'o ye mais ni e ye sɛnɛ investi ta k'o don sɛnɛ immobilier la bɛnkan y'o de ya e ye sɛnɛ immobilier sɛnɛ investi mɔgɔw ta don ka wari taara yɔrɔ min na sɛnɛ investi mɔgɔw t'a dɔn e ye mun k'olu ka wari la anw ɲɛ bɛ mun na e bɛ sɛnɛ immobilier la mais n ko fana ye projet kura wɛrɛ de a ye sabali sa denmisɛnninya tɛ se ka mɔgɔ tiɲɛ sa denmisɛnninya tɛ se ka mɔgɔ bila nin tɛ cɛya ye sa nin tɛ kunkɛnɛya ye sa mɔgɔ man ka joie ni mɔgɔ ka wari tiɲɛ sa a mana di kun o kun kama a dabɔra ka cɛnni dɛmɛ de sa walahi a dabɔra ka cɛnni dɛmɛ wari yɛrɛ kana wari intérêt kana sɔrɔ wari kun yɛrɛ kana sɔrɔ mais jaabi dɔ sɔrɔ i ka wari la e ko ko adama a tɛ se ka kun bɔ adama dun ko a n'a ka avocat b'a la ka o avocat tɛ Mali kɔnɔ mun bɛ se ka adama défendre o avocat tɛ yen avocat bɛ min i bɛ taa la défense sur la base de quoi ne ye min f'i ɲɛna nin de don e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sa ko a ye dɔw ka wari minɛ ko wari tiɲɛna k'a y'a f'u ye k'u ye dɔ wɛrɛ d'a ma mais hali o kelen de don ni hali sisan ni adama kun ye kuma fɔ ko adama bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ la a bɛ mɔgɔw reçoit a bɛ kumaw fɔ ka ɲɛ nin ye nin ye n bɛ nin de la fɔlɔ a bɛ n kɔnɔ ala kana adama dɛsɛ banque partenaire la min bɛ se ka adama ka garantie ta a kana fɔ an bɛ ko cɛ sisan an bɛɛ businessman de an bɛɛ chef d'entreprise de entreprise de bɛ ne bolo donc e bɛ ka kuma min fɔ ça ne tient pas adama yɛrɛ b'a dɔn ko ça ne tient pas o
avocat bɛ n bolo n tɛ bɔ o ye mun kuma ye. Oui, bon, on dans ce rôle-là, on met une situation. Aya ye k'a fɔ a bɛ ɲini ka semaine kelen sɔrɔ fɛn kɔni armée malienne ale offensive ba lase Kidal wɔlɔla la an y'a ye k'a fɔ nin semaine yɛrɛ daminɛ la ko mouvement armée ba dɔ bɛ yen ko fanga b'a la ko u démissionné na ka bɔ a la mouvement caman bɛ ka communiquer kan wa n bɛ ka question yɛrɛ poser i kunna nin wagati yɛrɛ min na n ye information dɔw sɔrɔ k'a fɔ ko avion bɛ ka survoler Kidal ville sanfɛla la yala e bɛ se ka mun de fɔ maliyɛnw ye bi Kidal situation la Bouba Bel. Kidal situation Moussa Bougou a kaɲi kojugu. Depuis plus de 4 jours, Assimi a ɲini colonel Ousmane Ouagé fɛ a ka instruction di mouvement signataire bɛɛ ma. Maa maa y'a dɔn k'a fɔ k'i inscrit dans l'esprit de l'accord i ka communiqué k'i désolidariser ka bɔ CEMA na. Assimi a ɲini bɛɛ fɛ. Bɛɛ. Assimi ti maa si. Assimi n'est pas contre les rebelles ou bien quoi, non, non, non. Mais des gens maintenant qui me débragent que jamana kono ka jamana te batigi yere sago ke mais akor kono ta kono il est temps que jamana ki joa joro la Assimi a ni befe c'est pour ça communiquer au bala ka il a demandé à tous les mouvements signataires ka damne gamou ni fait nuna inclusivité faut table la plateforme mo ko communiquer comme gouvernement te mo chi épargner il be communiquer de folo be ya ke fo sema fene mo munu fene bi munu fene be sema kono munu yere a ténori munu te français ka joya la olu be démissionner là c'est pour ça il y a eu des démissions collectives ka bo sema kono la Kidal be session jumɛn na bi sema me ka mun kɛ sema tra jamanadenw ne ta comme otage ka kɛ fɔ bouclier humain ayi do jamanadenw de la anw be min dɔn français ta la jaga ta jaga dɔn anw be min dɔn mali ɲɛmɔgɔ be min dɔn français la i b'a dɔn u ye plan min kɛ Barsabla ko kana ni Tchadien mercenaires ni Ivoirien mercenaires mini mɔgɔ caman de tun bɛ contingent MINUSMA kɔnɔ olu caman kelen bɛ k'u déguiser ka fara Kidalikaw kan bi donc u mago bɛ armée Mali ka taa se dɔ ma dɔrɔn u yɛrɛ bɛ fɛ ka tuerie kɛ à l'intérieur ka turu ka taa armée kun c'est pour cela armée ye bɔda bɛɛ minɛ tous les points de ravitaillement comment bɛ dɔ combien de nombre foyi y'a la fɔlɔ ça fait 3 jours foyi tɛ se ka dun 3 jours, allez ballot tiradou. Ou bien on a tu sais, on a une armée professionnelle. On a un président bien conseillé. Billahi Assimi président ni Allah ni kratch ni mo mta sim de di plangala. Ou be français be ka jouer mike. Ou be ni ka so ka dunga fali baké konna la. Ou be so ka armée acquise ou be Assimi acquise. Tous les points stratégiques où il y a bemne. Ka bejo kak. Maintenant on veut faire ça. Point fou c'est pour ça avion flat maintenant bi tir ko ka pour paniquer les doka mo be mi ibi soto ki PMT et Mikila au beau sera hein PM a porté ça fait 400 mètres PM pistolet métallique a porté ça fait 400 mètres et avion a yelé 120 ça fait à peu près 20 000 pieds d'altitude c'est des milliers de kilomètres et ni ala et c'est qui doit tout dire pour PM de faire ça guerre du mais on est son même armée bo de ka o est bruit dissuasif a faut ko bruit dissuasif o mi tu sais que ni mo be otage na kleme ka otage mine il faut to ka fond de la maintenant qu'on a paniqué quoi tout monde la diabète donc aba ka munition beti ka ba ko été ni ngolo tout ça veut mo be mina dron armée ka fond na ka dron be so ka civil faka corna la parce que mercenaire bu chelay Assimi Kungolo de Kany. Les points stratégiques, points faits de la ravitaillement qu'on a bêti. Donc, nous, nous sommes en train de nous faire des choses. Nous sommes en train de faire des choses. On a tout bien vu, il a fallu parce que paniquer nous. Donc, nous en criminologie, vous voulez des actes dissuasifs. Ni criminel un criminel là mo ta otage là était ça ma ko to ka tiru de mangani se mangani fait de bo avec to mun na fare avec la ka singare donc rubo de na ko nek imay tous les ténors de la CEMA à ben marfabla ils ont revenu ils n'ont kana fara donc mouvement Assimi ko mouvement signataire de communiquer sans exception vous mais amaka ta trop na ta nan continuer armée mali ta et s'il fait de Kidal kana foko ka s'il fait de Kidal ça ay kuma nous dabla ça Kidal est entadi aya fo kana balba on enterré de nyoma bon la population de Kidal est avec le Mali est avec leur pays son pays ils sont avec le Mali alors que nous ta sema ka keta doron faire ka be qualifier nous
a y'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye armée bɛ tigɛ di a den bɛɛ ma a bɛna ka dugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. C'est pas parce que ko mɔgɔ dɔ ye marifa ta et que toi tu peux réclamer l'appartenance maintenant d'une région. Population kumara o société civile bɛ Kidali a kana nin fɔ u k'u bɛ ka population kelen de ta otage la. Parce que an contingent caman de tun bɛ ka autorisé Mali la mission onusienne kɔnɔ mɔgɔ caman de bɛ qui sont contre l'armée malienne. Contingent joli kan ka retrait kɛ Suède, Allemagne u taara fɔlɔ Côte d'Ivoire u taara fɔlɔ bon a b'i kun na n'an m'an farati olu tɔ de bɛ tiɲɛni kɛ ka forfait kɛ ka tiɲɛni kɛ ka tila ka don avion kɔnɔ ka taa an tɛ se k'u ye bilen. Kidali ko bɛ kɛ ni an bɛ ka min kɛ ni ne don fan bɛɛ minɛlen don fan bɛɛ. Donc, olu bɛ yɔrɔ min na ko sisan tɔɔrɔ bɛ olu de kan. Tous les points d'accès, tous les points de ravitaillement, à peine minɛlen don. Kidali fait 266 km² environ. 200 km² environ. Mais qui miiri bi l'armée a tout bouché. Mais u mago bɛ min na o de tɛ kɛ. U mago bɛ de fɛn dɔ ka kɛ dɔrɔn olu bɛ sɔrɔ ka tir kɛ camancɛ la. E ma ye avion tɛmɛ u ma fɛn yɛrɛ dɔ o ye tir k'u kunfɛ. Ils sont prêts aujourd'hui ka civils de sacrifier a ka fɔ ko Assimi ye fagali kɛ. Mais vous ni Sema ma sɔrɔ ka communiquer u ma sɔrɔ fɔlɔ ka arme sɔrɔ olu ka situation bɛ na kɛ cogo di. Sema jɔn Sema bɛɛ ma marifa bila wa minnu bɛ yen marifa t'olu bolo mɔgɔ si tɛ yen tugun. C'est vrai non Sema parti dɔ ye France ka produit de. La France veut revenir à travers ça, à travers cette libération là. France bɛ fɛ ka segin ka na. France mago bɛ dɔrɔn a ka fɔ dɔrɔn ko civil dɔw sara. Ils vont envoyer maintenant et dɔw bɛ Niger ils sont en train d'observer la situation. U bɛ ka armée Mali observer comme le lait sur le feu. Donc, ils ont besoin seulement de quelques bavures, d'une bavure seulement pour qu'on ait un fin. Moi, je vais dire, il faut être une armée professionnelle pour être à toi. Toi, vous gagnez des mains. Au diato, j'ai mis nos baramindo avec maintenant des professionnalismes, avec un hakilidi. Par ça, la mercenaire ou de clémer qu'à Faranonka, ou bien faire un génocide, carnage de que, ou bien faire un tieni de que, à Tagadan. Donc, on fait un gagneur blanc, ou des sans fait. Faut encore sortir, qui d'aller 100% comme ça. Point B, mais Baran Bekeni Haklidi, on a un président bien renseigné, bien conseillé. Opération Bekeni Haklidi. Donc, on est engagé au lycée de l'opération parce que le bâtiment il a fait avion bis va blindé ou arme fin presque engagé qui est libération. Non, ni un fidin de ça. Et ni bepsa ta tout de faire dans kama. Comme eblo. D'accord. Donc amé akobla ta courant tigara. Courant tigara. Anna sera fora ko une semaine courant tigara.